Zalaka bɛ maa sen bɛ cɛrɛnda kɔnɔ walima ji min bɛ kɔ in kɔnɔ ne foro bɛ sɔn n'o ye ji in bɛna laban ji bɛna ja ka don dugukolo jukɔrɔ e fanga tɛ se falaba ɲinini na lahu ji ye sadakallahu mawlana al-azim wa balagha rasulul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna wa mawlana min ash-shahidin. Bismillahir rahmanir rahim. وأحيط بثمره وأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن فئة له ينصرونه من دون الله. الولاية لله هو الحق kotigiya min ye tiɲɛ ye o ye Alahu taala de ta ye Ala ale hɛrɛlen don baraji la ka tɛmɛ adamaden ka baraji kan Ala de hɛrɛlen bɛ laban yɔrɔ la mumini ye ya Muhammadu e ka ɲɛnamaya dalen gosi lahum i ka maaw ye duniya min ye ɲɛnamaya kuntagala surunin ye ɲini min ka kan a bɛ komi sanji anw masa ye sanji jigin mina samayi ka bɔ sanu dugukolo falenfɛnw ɲagamina ni sanji jigin sababu ye dugukolo nana laban bin min b'a kan bin bɛɛ lajɛlen a bɛɛ jara e bɛ k'a suru وكان الله taala kɛra مقتدرا fɛn masa ye على كل شيء. Diɲɛ yɛrɛ bɛɛ filikɔrɔ ye ni sanji nana i bɛ danni kɛ tile 3 dɔw bɛ falenni daminɛ u bɛ nisɔndiya n'a juru falenna Cɛ ka numéro wa? n'i y'o kɛ ka taa ɲɛfɛ denw bɛna wuli nin ye nin den sali fiɲɛ bɛ kɛ 08. a bɛ diɲɛ Ko n'i y'a fɛ bi, i ka minnu bɛ ka dɔw ta de fɛn quoi. A kun bɛɛ kun tɛ se arajo nana suma. Ni nana fini daminɛ nin ka suma quoi. n'u ye forotigi daminɛ u bɛna kɔnɔta daminɛ n'u ye kɔnɔta daminɛ u bɛna wololi daminɛ n'u wolola u bɛ kisɛ daminɛ bɛɛ kɛra Den saba. i b'a bɛ tɛmɛ dɔn ne ka ɲɔ dɔ Kɛmɛ tigɛ naani di. ne ka ɲɔ dɔ tɛmɛ dɔ ma su bɛɛ tɛmɛ kilo bɛɛ tɛmɛ i b'o ɲɔ ye o ta min na sɛrɛ tuma min na a bɛ ko malikɛ minnu bɛ ɲɔ la a ban sɛbɛ ko ka ku a sera ka dɔ bɔ a la u bɛ dɔ bɔ a la dɔɔni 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 a bolo bɛ kɔlɔn na ni bulu ye kɔlɔn daminɛ a bolo bɛna ja ni bolo jara ju yɛrɛ bɛna ja don dɔ i b'a kari k'a da k'a ɲɛ fɛ k'a kari k'a da n'i y'a kari k'a da ni misiw nana don a la ka bolo kari dɛ olu mana misiw mana dɔ kɛ dɔrɔn a banna i y'o waati min kɛ a ɲɛ a sɔrɔ a banna. الله أكبر. المال N ye nafolo caman والبنون ani diɲɛ denkɛtigiya caman زينة الحياة o ye ɲɛnamaya kɛ masiri ye الدنيا kuntagala ka surun والباقيات nafata min bɛ to sa adamaden bolo الصالحات olu ka ɲi ma subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar min o ye الصالحات khayru li hɛrɛlen bɛ عند ربك i ma yɔrɔ ثوابا baraji la وخير o de hɛrɛlen bɛ عملا. Na maa bi nata da min kɛ i tɛ taa f'i nata kɔ fiyewu y'o de ye subhanallah min fɔ alhamdulilayi allahu akbar. La ilaha illallah la hawla wala quwwata illa billah. E ni min fɔ Allahu akbar don o don i b'o min fɔ e b'a fɔ dɔrɔn so bɛ don i ye alijinɛ kɔnɔ i b'a fɔ so bɛ don i ye alijinɛ kɔnɔ i b'a fɔ so bɛ don i ye alijinɛ kɔnɔ n'i y'a fɔ don o don don garisɛgɛ min ka kan ka n'i ma Ala b'a saniya k'a tanga ka bɔ tiɲɛni ma n'i y'a fɔ don o don garisɛgɛ min bɛ n'i ma garisɛgɛ bɛ saniya ka d'i ma ka garisɛgɛ tanga ka bɔ tiɲɛni ma ni garisɛgɛ tangana ka bɔ tiɲɛni ma i bɛ ka ɲɛnamaya kɛ i ta tuma mana se b'a sɔrɔ limaniya bɛ ji la i bɛ sa ni limaniya n'i sara dɔrɔn so min dilanna ka bila i ɲɛ n'o ye alijinɛ ye i tɛ taa fɔ kɔ i bɛ t'o sɔrɔ i bɛ don o kɔnɔ diɲɛ ta ninnu n'i ye fɛn fɛn sɔrɔ i tɔgɔ ye ko fɛn fu fɛn fu ma indakum yanfad a bɛ ban de wari sɔrɔla a bɛ ban musow furula u bɛ sa ka ban so jɔra so bɛna bin sisan yɛrɛ ta an ye cogo dɔ sɔrɔ ko sima ko bɛ wagati kɛ o yɛrɛ fana sani dugukolo yɛrɛ yɛrɛ m'a daminɛ n'o y'a daminɛ o b'a bɛ don ɲɔgɔn na la hawla wala quwwata. Japon yɔrɔ sɔrɔla yen dugukolo yɛrɛ la ka sow jigin baji rɔ ka sow ta ka jigin baji rɔ u tilala ka bato ta ka jigin baji dun na ka taa maaw ka nasaliyew sɔrɔ a jukɔrɔ. Min de tɔgɔ ye Nabilayi Ibrahima ala kɛra ka sana yɛrɛ su a ko n'i seginna ka taa f'i ka mantɔn ye ko alijinɛ yiri turu tɛ caya a k'o ye jumɛn ko subahanallahi sama ko ye alijinɛ yiri turu anw tɛ alijinɛ soko in fɛ koyi. Anw bɛ min fɛ ni min donna sugu la kɛ girinma sɔrɔ i kun ni bɛ girinma sɔrɔ ka na dɔrɔn b'a k'o ka ɲi. Allahu akbar e ka don ko suma amina anw masa bɛna kulu ta ka bɔ dugukolo kɔ kan i bɛ dugukolo ye a kɔrɔ kolo n'o foyi t'a kɔ kan kulu t'a kan yiri t'a kan adamaden t'a kan foyi. Allahu akbar muminu ni kafiru an y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan falam nugadir ahadan an ma maa kelen to u la dugukolo kan bɛɛ selen u nana bɛɛ yira ala rabbika i ma la safa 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 bɛ bila jɔ saba saba ni bɛɛ jɔra tuma ala bɛ mun fɔ bawo ko walayi aw nana anw masa ma i n'a fɔ cogo min n'an ye aw da awwala marratin siɲɛ fɔlɔ fɔlɔ o kuma bila aw y'a kuma kunna kuma fɔ an ka ko bɛɛ lajɛlen n'a sababu lan naj'ala maw'idan k'a fɔ anw masa tɛna layidu da aw kunun ye n'o ye alikiyama kunun ye u nana ni kitabu ye k'u da n'o ye dosiyew ye n bɛ ka kuma e min fɛ i bɛ kafiri kɛ ye o don u sirannen bɛ mimma fɛn ɲɛ min bɛ dosiye ninnu kɔnɔ kafiriw b'a fɔ ya anw ka halakili n bɛ nin dosiye in ye de adamaden ka junumu misɛnninya t'o to a tɛ junumuba to illa ahsaha f'a k'a sɔrɔ a y'a bɛɛ jate i nɔfɛ adamadenw bɛ fɛn sɔrɔ u ye fɛn o fɛn baara diɲɛ rɔ yan a bɛ hadarilen bonya alikiyama kɛnɛ kan. N bɛ kelen f'i ye i ma kɔni ma kɛ n'a bɛ tɔɲɔni kɛ ala maa kelen si la tɛ maa kelen si tɔɲɔ mɛ ko nin y'a jumɛn nin y'a jumɛn ye o don su i ye baara min kɛ kɛ e ko hakili bɔlen b'o kɔ o don su i ye baara min kɛ ɛ nin y'a jumɛn ye i bɛna barajiba dɔ ye nin y'a jumɛn ye ɛ don min n'i taara misiri la i sigilen tun tɛ yen e ko ne bɛ subahanallahi fo i da kɔrɔ o saga de ye nin ye ya ala ya hasrata ya ne ka nimisa ne tun bɛ se ka nin caman kɛ Allahu akbar e ka waati ko suma ma min n'anw masa ko malikaw ma aw ka sujudu bi adama ye malika bɛɛ ye sujudu bi illa iblisa n'a kɛra iblisa ye iblisa kɛra minal jinni jinɛw de ye dɔ ye jinɛw fa don iblisa fasigiyara ka bɔ a ma ka yamarukan nɔ minɛni ma ne bɛ aw adamadenw ɲininka sa yala aw bɛ sɔn ka sɛtanɛ minɛ wa a n'a denw awliya Olu kɛ teri ye min duni n'a ma kɛ ni Alahu taala ye. Minnu b'aw ɲininka aw bɛ sɔn ka sɛtanɛ kɛ n'a denw kɛ aw teri ka ni Ala to yen. La ilaha illallah. Yala walima i ka teriw lajɛ i bɛ waaju kojugu. N'i ye teriw lajɛ i bɛ waaju kojugu. Taa adamaden dɔw sɔrɔ Ala kɔni t'olu fan fɛ fiyewu. Nka ko tɛ tiɲɛ ye. Kɔnɔ kunkolo tigɛ tigɛli ma ko o nɔrɔ la. O sɔnni kɛ ko siw b'u bolo k'o de ye tiɲɛ ye. Ɛ kɔnɔ min kunkolo tigɛra a kunkolo tigɛtɔ a bɛ se k'a la. O kunkolo in gansan in bɛ se ka mun ɲɛ e ye sa? Kɔnɔ kunkolo a bɛ se ka mun ɲɛ e ye? Allahu akbar wahum ka bɔ sɛtanɛw aduwwun jugu don lakum aw adamadenw ye waati la bisa sɛtanɛ cɛjuguyara badalan mafalenfɛn ye zalimina yɛrɛ tɔɲɔnibagaw bolo ni maa min ye sɛtanɛ ta ka Ala bila i ye fɛn jugu ta ka ɲuman bila. Ma ashhadtuhum Ma ashhadtuhum ne ma sɛtanw n'a denw ne m'u laseereya khalqa samawati sankolo bɛ dacogo min m'u laseereya o la wala al-ardi m'u laseereya dugukolo dacogo la wala khalq wala m'u laseereya khalqa anfusihim hali u yɛrɛ dacogo m'u seereya o t'o dɔn. Wa ma kuntu ni adamadenw ka kuma n'a yɛrɛ dara dɔrɔn ko cɛ an ka kuma bɛɛ to yen sa e yɛrɛ k'i dacogo ne kɔni ye dɛ ji jeli kelen bɛ k'i bɔgɔ i nɔ na ji litiri i b'a ɲininka ji litiri jeli kelen bɛ k'i bɔgɔ i nɔ na i kunkolo suma dilara cogo di i nugudenw dalen b'i kɔnɔ cogo di n'i bɛ sɔsɔli kɛ ja ma dɔrɔn an k'o nuguden dɔ tigɛ ka bɔ i kɔnɔ k'i lajɛ bi sini an bɛ tila ka kuma. Allahu akbar wa ma kuntu ne masa ma kɛ mutakhidhil mudillina maa fililenw minɛbaga ye aduda k'olu kɛ n dɛmɛbaga ye sitanaw fililen n'o tɛ maa fililen kɛ n dɛmɛbaga ye kiraw de bɛ kɛ Ala dɛmɛbaga ye ani muminuw de ye Ala dɛmɛbaga ye Ala m'an farala muminuw kan a filanan an balimamuso dɔ bɛ da la ko Fatumata a ye sukaro bɔrɛ fila bila ka na bɔrɛ kelen di ne ma kelen bɛ taa di Buye ma ka 5000 na Buye ta kan ka 5000 di ko ka di Sɛki Amadu ma ka 5000 di Sirifu ma ka 2000 di ne ma Ala sago aw sago b'a la. Ne yɛrɛ bɛ k'a ɲini de sisan. Ne yɛrɛ fɛnɛ ta A bɛ nin sɔrɔ a ye Sirifu ta ye. Buye ta bɛ ne bolo o ni Sɛki Amadu ta. Allahu akbar ala wa yawma e ka don ko suma yaqulu ni Alahu taala bɔ Alahu taala b'a fɔ naadu aw kafiriw ka weleli kɛ shuraka'iya ne jɛɲɔgɔn boliw la alladhina boli minnu za'amtum n'aw kafiriw y'a kunna kuma ko k'olu ye alaw ye fada'u kafiriw bɛ jow wele wa lam yastajibu jow tɛ laminɛ nin kɛ lahumu kafiriw ye wa ja'alna mawbiqan anw ye anw masa ye halakili kɔ dɔ kɛ baynahum jow n'u batobagaw cɛ halakili kɔ o ye jahanama nin mawbiqa ye jahanama tɔgɔ dɔ ye. Allahu akbar wa ra'a al-mujrimuna filankafow bɛ yeli kɛ an-nara jahanama tasuma la o don fa zannu olu yɛrɛ b'a danganiya sɔrɔ annahum k'a fɔ olu muwaqi'uha k'u bɛna bin a kɔnɔ wa lam yajidu k'u ma segin fa k'u ma yɛlɛma yɔrɔ sɔrɔ anha ka bɔ jahanama ma wa laqad sarrafna wallahi anw masa ye yɛlɛma yɛlɛmani kɛ fi hadha al-Qur'an nin kuranɛ in kɔnɔ lin-nasi maaw ye min kulli masalin kabini ntalen kelen kelen bɛɛ lajɛlen na mun kosɔn u ka waajuli minɛ wa kana al-insanu masa adamaden yɛrɛ de kɛra akthara shay'in fɛn bɛɛ lajɛlen caman ye jadala lɔli la fɛn bɛɛ bɛ sɔsɔli kɛ adamaden de bɛ sɔsɔli ka b'a bɛɛ kan wa kafiri de ka sɔsɔli ka bɔ a bɛɛ a n'a nafigi. Allahu akbar wa ma mana'a an-nasa foyi ma man kafiriw bali an yuminu ka limaniya wagati min ja'ahum al-huda ni kana sira nan'u ma n'o ye kuranɛ ye fo m'u bali ka don limaniya la wa yastaghfiru foyi m'u bali u ka yafa ɲini kɛ rabbahum u ma fɛ illa an tatiyahum sunnatul awwalina fa mana kɛ mɔgɔ fɔlɔ tɛmɛnenw ka taa sira tɛmɛnen nan'u ma aw yatiyahum al'azab walima lazama ka d'u ma libala ɲɛna yeli la wama nursilul mursalina anw masa ma kiraw ci dɔwɛrɛ kosɔn illa mubashirina an y'u ci ka muminw nisɔndiya ya rabbi ala ma an nisɔndiya ni kuranɛ ye munzirina an y'u ci ka kafiriw bagabagali wa yujadilu alladhina maaw bɛ sɔsɔli kɛ kafaru maa minnu kafiriyara bil batili nkalon ye u bɛ sɔsɔli kɛ ni nkalon ye liyudhidu alhaqa mun kosɔn ka tiɲɛ dɔ bɔgɔrɔ bihi n'u ka nkalon sɔsɔli ye tahadi yɛrɛ de ye mɔgɔ duuru duuru ye mɔgɔ duuru duuru deli hayi ba deli hayi ba mɔgɔ duuru duuru o de ye tahadu ye ko liyudhidu alhaqa ka se ka tiɲɛ dɔ bɔgɔrɔ Allahu akbar wattakhadhu kafiru ye minɛni kɛ ayati ne ma se ka kuranɛ ayaw la wama unziru wama u ye fɛn minɛ unziru kiraw y'u bagabagali u y'o minɛ k'o kɛ yɛlɛbɔnna fɛn ye ne bɛ ɲininka jɛni don azlam n'o tigilamaa ka tɛmɛni tɛmɛnen bɛ man ka tɛmɛ maa kan i ye maa min waaju bi ayati rabbihi n'a ma ka kuranɛ ayaw ye farad n'a tigilamaa y'i kɔdi ka anha bɔ aya ninnu ma wa nasiya yama a ɲinɛna fɛn kɔ qaddamat yada yada ale ye bolo fila ye baara jugu min kana ka bila an ɲɛ kabini kafiriya ni alakutaw la inna anw masa ja'alna akinnatan anw de ye datugulan bili ala kulubihim kafiriw dusukun na la an yafqahu wallahi olu tɛ se ka kuranɛ faamuya an ye kurutu sɔɔri fi adhanihim u tulo dingɛ o kɔnɔ ni e ko k'i b'u wele ila ka al-huda taa kalan sira ma ka sɔrɔ nin kelen don walan u yahtadu sera ka na idan o tuma na abada fiye fiyewu wa rabbuka i ma al-ghafuru ale yafa masa Zur rahmati dhu rahmati ala de ye hinɛ masa ye yafa masa don hinɛ masa don Allahu akbar law yu'akhidhuhum n'a tora ala kungo k'a bɛ adamadenw minɛ diɲɛrɔ yan bima ni jurumu ye kasabu u ye jurumu min ban n'ala kungo k'a bɛ bɛɛ faga n'i ta ye lajala al'azaba a ko na lazaba goniya lahum ka da adamaden bɛɛ kan bal o kuma bila lahum maw'idun kɔngɔmadadon kɔngɔmanen bɛ kafiriw ye n'o ye alikiyama don ye lan yajidu maw'idan maw'idan u tɛ jigi sɛbɛ yɔrɔ sɔrɔ n'a ma kɛ ni yen ye i bɛ i tɛ dɛsɛ yen ma alikiyama e bɛ se ka dɛsɛ o cogo di ne awɔ o ye aw buru kungo ye farigɔni min minɛ ni farigɔni y'i dalen ngala ngala ala ala muru ɲin bɔra la sa a bɛ yɛlɛ bɛ se ni patɔrɔn yɛrɛ cɛ a b'a fɔ k'e ma ko tɛ o tɛ e kungo tɛ e kungo de y'i kungo tɛ n'i y'o dɔn sa o bana bɛ jiri dɔɔni dɔɔni a bɛ jiri ji dɔɔni dɔɔni o karisa ko cogo ma ɲi bi dɛ a bɛ jiri dɔɔni sini ko ko karisa ko a sara koyi n'i sara dɔrɔn a banna alikiyama ko daminɛna Allahu akbar wa tilka al-qura dugu minnu ni filɛ k'olu halakili ko f'u ye komi adakaw ni samudakaw ni tanaw ahlaknahum anw masa y'o dugu ninnu halaki lamma tuma na min zalamu n'u yɛrɛ kun tun ye ni kafiriya ye wa ja'alna maw'idan anw masa ye layidu da limulakihim dugu ninnu halakili la e ka wagati ko suma qala Musa ni nabilayi musa ko min ye imurana den ye fata a k'a ka kalan ni yusaw bunu nunu ma la abrahu a ko ne tɛ wuli hatta ablugha ata abuluwa fo ne ka taa se majma al-bahrain ba fila bɛ ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ min aw amdiya walima ne ka tɛmɛ o ba jamana caman na ka sɔrɔ min sani ka yen ye amma mana min falamma maa min ni kalanden ni karamɔgɔ kɛ n'u fila sera majma'a baynihima ba fila ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ la n'o ye bahari rum ani bahari farisi ye nasiya fila ɲinina hutahuma u ka jɛgɛ kɔ fattakhadha sabilahu fattakhadha fattakhadha ma banna ye mana ko hutahuma hutu min filɛ kuma b'o de kun fattakhadha alhutu o jɛgɛ ye minɛni kɛ sabilahu a taa sira la fil bahri ba kɔnɔ saraba o wulama to a ma kabako daminɛ sa de musa ni sidina hadara musa ye wajuliba kɛ banisirakaw ye k'ala fo k'ala fo ala nana don dusukun na ka dusukun K'u minɛ u y'ale ɲininka ko yala ko jeli bɛ fɛn dɔn bi ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan. Dɔw ko k'a u k'a ma ko jeli bɛ fɛn dɔn ka tɛmɛ fani sira bɛɛ kan sani ale ka dɔnni segin Alahu taala ma. A ko k'ale o yɔrɔ bɛɛ Ala y'a jalaki. A ko fawqa kulli zi ilmin alim. I mana fɛn dɔn cogo cogo dɔn ka dɔnni bɛ s'a ma. O y'ale ɲininkali de ye nin fɔ Ala kira tɛ nin fɔ sallallahu alaihi wa sallam. Bon, tuma min ni e ye nin fɔ Ala ko ayiwa ko cɛ dɔ b'anw bolo, jɔnkɛ dɔ bɛ anw bolo kabini an ka jɔnw na, o jɔnkɛ an y'o sɔn hinɛ la ka bɔ an yɔrɔ. An ye jɔnkɛ in ladɔnniya dɔɔnin na ka bɔ anw masakɛ yɔrɔ dɔnniya la. K'a bɛ yɔrɔ jumɛn? Ko ba fila bɛ ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ min. Ɛ diɲɛ baden kɔnɔ n'i ko ba fila bɛ ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ min, aa o tɛ taa dɛ. Ɛ ɛ bafin ni bajɛ bɛ ɲɔgɔn kunbɛ ɛ ɛ ma ma hinɛ yɔrɔ la, o bɛ yen. Dɔw bɛ taa suuru ɲɔgɔn kɔnɔ ɲɛfɛ, olu bɛ yen. Nin fɔ kun ye dɔrɔn ni maa min bɛ dɔnni ɲini Ala b'i lasɛgɛn. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ dɔnni ɲini i bɛ sɛgɛn. Seydina Khadra bɛ Seydina Yusha Yusha bun Nun bun Kalibi Yusha bun Nun o bɛ Musa nɔfɛ, a b'a nɔfɛ, a bɛ ka dɔnni minɛ a bolo. Ni Musa b'a a ka magow la wagati min, kalanden bɛ sigi k'i madon a tɛ yɔrɔ janya la dɛ, a b'i madon n'a wele n'a ka wele k'a fɔ fulanun, a b'a mɛn k'a to yɔrɔ min a b'i sigi yen. Ayiwa an bɛ kalandenya la ne b'o de ta t'o de fɔ aw ye sa, a k'o de fɛ. N'i wulila ni karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ, n'i bɛ kalan k'a fɛ, n'a y'a sɔrɔ i b'a ka dugu la walima a bɛ taama sira la komi ninnu ta yɔrɔ. Sanga ni wagati bɛɛ n'a darula ni tɛ i b'i madon yɔrɔ la n'a ye wele kɛ a y'i k'a laminɛ. Parce que wagati dɔw de b'a la a hakili bɛ jigin kɔ a b'i wele n'a y'a sɔrɔ su lɛri dɔ don n'i ka sɔrɔ n'i y'a mɛn dɔrɔn a b'a sɔrɔ fayida dɔ dilen b'a ma o b'a kɔnɔ a bɛ n'o f'i ye. Parce que n'i welela n'i ma sɔrɔ yen dɔrɔn a bɛ taa. N'i welela n'i ma sɔrɔ yen o fayida min bɛ Ala b'a ɲin'a kɔ. Ala b'a ɲin'a kɔ. F'a k'a sɔrɔ i bɛ yen su lɛri bɛ mago t'i la n'ale mago tɛ, tile lɛri bɛ mago t'i la n'a mago tɛ, n'a y'i wele dɔrɔn i b'a laminɛ. O nin ka sɔrɔ kalanden bolo. Ni ni karamɔgɔ bɛ kɛnɛ o kɛnɛ kɛ i tɛ bila ɲɛ fo siran yɔrɔw don. I tɛ bila ɲɛ ka taama a ɲɛ fo yɔrɔ min ni siranya yɔrɔw don. A donna kungo kɔnɔ sisan a kɛra komi saw bɛ yen wɔɔrɔ bɛ karamɔgɔ i don ne ka bila ɲɛ fɔlɔ. Seyidi Abubakar ye min fɔ Ala kira ye u bɛna don jabali suuri kɔnɔ tuma min a k'i don ne ka don n'a sɔrɔ hɛrɛ tɔɔrɔ bɛ yen o na ne sɔrɔ. A ko ni ne sara o ye maanin kelen sa de ye. Ala kira ne e n ta yan ne sara sa diɲɛ o ye diɲɛ wulilen. N b'a fɔ ko diɲɛ y'a minɛ ko diɲɛ wulilen de y'o ye. Ayiwa u bɛ ɲɔgɔn fɛ na u taamana u sɛgɛnna na se dɔ f'an ka an lafiɲɛ bonya yiriba dɔ kɔrɔla bɛ yen kalanden nana dilan da kɔrɔ ka dilan labɛn karamɔgɔ y'i da i da kɔrɔ sunɔgɔra a ma deli caman ba la kalanden y'a digi digi k'a digi digi Yusa ye dabila Musa digi digi fo a sɛgɛn lafiɲɛ bɔra a sɔrɔla a tun bɛ e dɔ ɲɛna ka taa dɔ sunɔgɔ an b'a kɛ ten dɛ an k'a lajɛ ni fini nɔgɔlen min b'an bolo a ye fini nɔgɔlen ta kɔrɔ k'i madon dangan na k'o ko. Bon a tora fini koli la ja jɛgɛ jala min bɛ yen n'o ka minɛnw b'a kɔnɔ ji a ye fini ko ji dɔ la ka fini ɲɛgɛn ta sa a bɛna fini bisi ka na fini da a ye fini yuyuyu ta min kɛ ji taara kɛ jɛgɛ jalan kan segi kɔnɔ a k'a ka yɔrɔ min kɔrɔ a ɲɛnamaya la a y'i pan o yɔrɔ bɛɛ a y'i pan ka bɔ segi kɔnɔ k'i da duguma fɔlɔ Yusa y'a lajɛ a ye segi kɔrɔla lajɛ ni an ka jɛgɛ in yɛrɛ bɛ koyi a b'o a y'o lajɛ a y'i pan dun a binna ji la a binna ji la sa kabako kɛra a bolo a kɔrɔtɔlen. bɛ karamɔgɔ kun ne na ne ko ko n'aw ma n'aw danna yan ne ma n sago sɔrɔ fo n k'aw lasegin kosɛbɛ fo n k'aw lasegin kosɛbɛ maa tɛ foyi sɔrɔ ka barika sɔrɔ a la f'a k'a sigi seginna a nɔfɛ i bɛna ale tɔgɔ di mɔgɔ ma k'a sɔrɔ a ma wari d'i ma a sigilen tɛ n'a ye han a ɲaɲagalen diya t'a la i ye fu d'a ma i y'a d'a ma dɔrɔn a bɛ taa bila a ka kayew ni ɲɔgɔn cɛ sunkalo wɛrɛ b'o sɔrɔ yen a miiri tɛ jigin a la fiyewu wa kamanagan b'a sɔrɔ a miiri tɛ parce que ale a ka hamina ko tɛ f'a k'a sɔrɔ hirisu bɛ adamaden na hirisu ye jumɛn ye i bɛ dɔɔnin min kɛ k'a ɲɛ a ɲɛ ɲagalen jɛ b'i la n'i y'o sɔrɔ dɔrɔn a banna o tuma fɛn bɛɛ ɲagan jɛ bɛ mɔgɔ la n'o sɔrɔla o tɛ tila i la ale ye nin kɛ e sigi ale ye sigi dɔrɔn sunɔgɔ nana a fɛn na sunɔgɔ la a sunɔgɔla karamɔgɔ karamɔgɔ wulilen min karamɔgɔ ko wuli an ka minɛn ta ka taa a ja wulila a ma se ka fɔ karamɔgɔ ye a ye minɛnw cɛ dɔrɔn wuli u ye minɛn ta k'o don tile ka taama ka dugu ka su kɛ ka taama ka dugu jɛ fo midi tuma nana se nka u sera yiri dɔ kɔrɔ k'an ka jigin yan ko nana an ka dumuni an ka dumuni kɛ ala bɛna don fo o tɔ de ɲɛfɔ an ye ala ko cogo di tumana min ni Musa ni Yusha n'u fila tɛmɛna u ye taama ta ka si ka taa fo ka taa dugu jɛ fo sini tilefana ninnu ma ala nabilayi Musa ko a ka kalandenkɛ ma na'ama wala n'an ka tilelafana ye ba tɛ anw ye kunbɛnni kɛ an ka taama in na aza min ye nin taama in nasaba an ye sɛgɛn caman kunbɛn a la kalanden y'i ka don yɔrɔ la n karamɔgɔ ye ka ne kibaruya wagati min kuru an y'an kafo ka taa kulu in ma kunu ne ne ɲinɛna jɛgɛ kɔ maana n ye jɛgɛ ye baara kɛ ne ɲinɛna k'a lakali ye nka n karamɔgɔ ne b'a dɔn foyi ma ɲinɛ a kɔ illa shaytanu fo n'a kɛra shaytan de ye o de ye ne ɲinɛ n hakili kana se ka jigin a kɔ k'a f'i ye wattakhadha a ko n ye jɛgɛ in y'a tatɔ ye jɛgɛ in ye minɛni kɛ a taa sira la ba kɔnɔ ajaba k'o kɛ kabako ye o yɔrɔ bɛ nabilayi Musa k'a ma a ko jɛgɛ in tila tuni an na jɛgɛ in don ji la o min filɛ o ye ma o de ye fɛn ye o na anw kɛra nabughi an bɛ fɛn min ɲini e tun b'a dɔn ko a ko karamɔgɔ i m'o fɔ n ye dɛ ne ko n y'o fɔ n tɛ ɲinɛ fiyewu nin ye taama min kɛ nin ye a ye awa n ye sɛgɛnba sɔrɔ n'a kun fɔra ni tun y'a fɔ n ye ko jɛgɛ mana don wo kɔnɔ ni jɛgɛ taara ji la yɔrɔ min dɔrɔn an bɛ yɔrɔ min ɲini yen n y'o fɔ n tɛ ɲinɛ o kɔ n mun b'i la kunu ala ko cogo di fartada fartada nabila Musa ani Seydina Yusha o fila seginn'u kɔ o nɔgɔnin fɛ kasasan n'o bɔbaga ye joona ala faamu wa kasasan yɔrɔ fɔlɔ kasa alayhi kasasan i y'a faamuya e ka kisaw kalan kibaruyaw kalan o ye kasasa ye nin ye kasasan kasasan u ye seginn'u kɔ k'u senkɔrɔ k'o nɔbɔ senkɔrɔ nɔbɔli u y'o senkɔrɔ nɔbɔ wajada ala nana kɛ o fila taara sɔrɔli kɛ jɔn na kabini anw masa ka jɔn dɔw la n'o ye Hadara ye anw ye jɔnkɛ in sɔn hinɛ na min indina hinɛ min bɛ bɔ anw ala yɔrɔ an ye jɔnkɛ in kalan min ladunna ka bɔ an yɛrɛ dɔnniya an yɛrɛ yɔrɔ yan an y'a kalan dɔnni caman na nabilayi Musa ko o yɛrɛ bɛɛ u nana na u bɛna se dɔrɔn o n'a sɔrɔ Seydina Hadara dalen bɛ danga na u tilenna yɔrɔ min kɔnɔ u n'a dalen sɔrɔ yen binkɛnɛ kan dɔw ko a ma kɛ ten dɛ u nana jɛgɛ taara wo min fɛ wo in tora jɛgɛ taa wo tora u nana dɔrɔn u donna wo fɛ ka jɛgɛ nɔ minɛ ka taa u bɛ ka taa u nana se danga ba cɛ ma o n'a sɔrɔ gunba bɛ yen binkɛnɛ falenlen b'a kan gun gunba bɛ yen binkɛnɛ falenlen bɛ yɔrɔ min kɔrɔ u ye to k'a dalen ye Musa ko asalamu aleykum wuli min bɛ bani sɛnɛgaw ka na ma ɛ Musa ko k'i ye nɔ yɔrɔ jumɛn a ko masa min ye n ko f'i ye k'i ka na o masa de y'i ko fɔ n ye n ye dɔɔnin de ye yɔrɔ bɛɛ. A m'o dɔn fɔlɔ kalan t'o dɔn. Yusufu fana y'a fɔ a y'o fana ta tɔgɔ ma k'o fa tɔgɔ fɔ k'i ne fana dɔn wa e karamɔgɔ dɔnna yɔrɔ min ka taa san ka taa se dɔɔnin ma i ka kelen n'a ma yan i ko e karamɔgɔ dɔnna yɔrɔ min san ka taa se e dɔɔnin ma a k'a kɛra cogo di a ko Musa i nana doni b'i bolo min kun b'i kun ka doni bɔ i y'o to yen k'i bɛna ne sɛgɛrɛ bɛnɛsɛlakaw doni min b'i kun o b'i kun ka doni bɔ i mana adamaden samatɔ ye dɔyɔrɔ nɔfɛ dɔyɔrɔ ɲɛnama dɔ de b'i bolo i ma ni i y'i jɔ n'o ye i tɛ ɲɛbɔ tɔw fɛ Seydina Kadara ye dafa a ko doni min b'e bolo i y'o doni to yen doni in b'i kun ka doni bɔ ka na ne sɛgɛrɛ masa min bɛna bɔ a kɔnɔ sa a bɛna o de ɲɛfɔ an ye Ala ko cogo di Nabila Musa ko Seydina Kadara ma yala ala a tabi o kɛ yala ne ka tugu i kɔ wa ni ma i ka n ladɔnniya kabini dɔnni na o limuta o y'i ladɔnniya rusudan kanan sira min na waliw ka dɔnni de tɔgɔ ko ilimu rusudi ilimu rusudi kanan sira dɔnni waliw ka dɔnni ni ba wa diɲɛ dɔnni n'i b'a fɛ k'a ɲɛnama sɔrɔ i bɛ waliw ka kitabuw kalan ma n'i ye dɔnni min sɔrɔ ani nɔrɔ bɛ don ɲɔgɔn kɔnɔ ani nɔrɔ bɛ don ɲɔgɔn na n'a ni nɔrɔ donna ɲɔgɔn na dɔrɔn a banna adamaden bɛ fɛn fɛn fɔ i b'a bɛɛ kɔrɔ dɔn Ne ka don nin kɛlen Nabila Seydina Kadara ko i k'a dɔn e Musa e fanga tɛ se ne nɔfɛ sabran ka sabali n ka baarakɛtaw kan e b'i ka dɔnni kɛ Ala y'o dɔnniya d'i ma ne bɛ min ɲini i fɛ i yɛrɛ wasa n'o ye ne bɛ dɔnni kɛ Ala y'o dɔnniya di ne ma ne kelen bɛ ka n yɛrɛ wasa ni n ta ye Ala ye min d'i ma i wasa n'o ye a ko karamɔgɔ b'a fɛ ka tugu i kɔ de dɛ i bɛ tugu ne kɔ a ko i tɛ se ka sabali n ka kokɛtaw kan Musa ko cogo di a ko cogo jumɛn don n'i bɛ se ka sabali ala ma fɛn kan lamtohir i ma lamelekeli kɛ bihi ni fɛn min ye o bɔra i ka jarabila n'i ka dɔnni na fakihu ni nana ɲininka dɔnni min jarabilen b'a bolo a b'o de ɲɛf'i ye nka sa dɔnni min jarabilen t'a bolo n'i ye nana o f'a ye ni ala jɔn don a b'a fɔ ko n tɛ nin dɔn a b'a fɔ ko n tɛ nin dɔn bɔn Musa a bɛ ta ye sariya banafɔla ye o b'e bolo ne dun fana bɛ min kan o ye sariya dɔ don masa sokɔnɔna don masa a bɛɛ ye ala ta ye a bɛɛ ye ala ta ye wali bɛ baara kɛ ten de komi ala ka dantanfɛnw bɛ baara kɛ cogo min jakuma jakumakɛ a terikɛ nana bɔ a ye jakumakɛ terikɛ nana bɔ jakuma fila u ye baro kɛ jakuma bɛ so min kɔnɔ u ye baro kɛ terikɛ ta kuma sera jakuma in ko a ma ko kana taa a ko nɔnɔ dɔ bɛna bɔ sisan est-ce que an b'o min ɲɔgɔn fɛ nɔnɔ dɔ bɛna bɔn sisan est-ce que an b'o min ɲɔgɔn fɛ jakumatigi so dutigi a bɛ bagan kan mɛn a ye jakuma ka kan mɛn jakuma y'o fɔ yɔrɔ min a y'a sɔrɔ nɔnɔ min sigilen bɛ dugu ma n'o ka kan ka bɔn ale y'i kan bila muso ma ko ko karisa i bɛ yan ko na nɔnɔ in cɛ k'a sigi jakuma juru la yɔrɔ jakuma juru yɛrɛ tɔgɔ dara min jakuma de tɛ se ka taa yɛlɛ a la jakuma juru kɔrɔ de y'o ye ɲinɛ bɛ jigin a kan o jakuma de tɛ se ka jigin a kan o tɛ se ka yɛlɛ a la ayi ko ka nɔnɔ ta k'a sigi jakuma juru la o ye nɔnɔ ta k'a sigi jakuma juru la nin ko ko cɛ ko nɔnɔ bɔnni ma bɔ ne bɛ taa a ko nɔnɔ kun bɛna bɔn ni nɔnɔ kun bɔnna n'anw kun y'o min balawu dɔ bɛna kɛ sisan balawu dɔ kun bɛna kɛ n'an kun ye nɔnɔ in min balawu in tɛ kɛ a bɛ da den ka binni de ma komi nɔnɔ bɔra anw m'o sɔrɔ ko den bɛ bin sisan k'a woro bɛ kari wa ko ala sɔnn'o ma ka ban ko taa na wuli n ka taa n ka t'i bilasira ala sɔnn'o ma cɛ ko a ye nɔnɔ jigin a ye nɔnɔ jigin a y'a sɔrɔ o taara o b'o la kɔrɔ den ni bitɛsi bɛ ka na biribiribiri den nana ta yɔrɔ ka bɔ ka bin woro kaw jakuma o dɔn cogo di o dɔnniw de b'a la bolo o dɔnniw de b'u bolo ni dugu jɛra jakuma bɛ sogo ɲinɛ min minɛ a b'a ye wara bɛ sogo min minɛ wara b'a ye komi o cogo don donsow bɛ ka sɛgɛsɛgɛli sera cogo dɔ la u ye Nabilayi Idrisa ka dɔɔnin fara u bolo da la u bɛ aramulu da n'u ye aramulu da u bɛ sogo faso min faga o b'a ye musa n'a sɔrɔ dɔnniya jakuma la ilaha illallah ni Muawiya jakuma n'i dalen bɛ sisan n'a nana don i kunna sanfɛ a b'a ku kɛ cogo dɔ n'a y'o munumunu i nɛkili bɛ ja sisan a bɛ bili sanfɛ n'a y'a ku munumunu cogo dɔ la i kunna i nɛkili bɛ ja sisan kosɛbɛ an bɛ ka ala ka kabakow de fɔ aw ye Seydina Khadra ala ka danfɛn don adamaden don Musa ye adamaden kira don nka na kiraw jɔyɔrɔ a kun ma dɔn mɔgɔw bolo fo Seydina Khadra ni Musa ta waliw ni ninnu sigira waliw b'a fɔ karamɔgɔw ma de ko aw zahiri tigiw k'aw bɛ mun fɔ nin na ilmu zahiri tigiw a bɛ mun fɔ nin na a bɛ ɲininka minnu o ye waliw ka dɔnni ye dɔnniya t'i bolo. Allahu akbar. Yɔrɔ bɛɛ Nabilayi Musa ko wajibi de i bɛ ne sɔrɔ inshallah n'Ala sɔnna a ma i bɛ n sɔrɔ sabalibaa ye wala asi amuran tɛ yamarukan sɔsɔ laka i ye Seydina Khadra kama bɔn komi i ko i bɛ tugu n kɔ n bɛ n ka jaga seere da i ye n ka sariti f'i ye ne ka sariti ye min ye fa ini tabatani n'i tugura n kɔ i kana ɲininka don kelen da kelen an seyin ka bɔ fɛn ni kelen ma don kelen da kelen ni y'o kɛ a ta disa fanga ta sinili kɛ i ye ka fɛn in na ko yɛrɛ k'a ko f'i ye ni fɛn fɛn k'i ɲɛna kan'a fɔ ko nin ye mun ye sɔrɔdasiw ka ordre donna nin kɔnɔ ni sɔrɔdasi kuntigi y'i bila k'i ka taa fɛn kɛ faga n'i fa fagali don ɲininkali t'a la i bɛ taa faga fɔlɔ fagali mana ban i bɛ sɔrɔ ka ko bɔn e ko ne bɛ taa faga mun don o bɛ sɔrɔ k'a f'i ye a tɛ ko i ka i ka ɲininka ka sɔrɔ a ma kɛ waliw bɛ ala dɔn ka se o degré de ma adamaden man ka ala ɲininka fiyewu. Ni ko y'an kama fɔ mɔgɔw ye ala bɛ dimi kojugu o de b'a to anw bɛ m'an ka kow la mɔgɔ ni kamanagan y'an sɔrɔ an b'a la kɛlɛ kɛlɛ kelen min kɛ mɔgɔw ye ala ko nin tɛ maa ye nin ma mali ko a ye nin to yen a ye nin to nin kɔnɔ yen e y'a fɔ min a bɛ se ka mun ɲa n k'o de bɛ f'i ye k'i kana latigɛ dɔn ko ka dɔn da ka deli k'a dɔn. N'i y'a fɔ dɔrɔn Ala bɛ dimi i kɔrɔ. Allahu akbar. Fan a ko baasi tɛ i ye n ka kuma mɛn. N bɛ min f'i ye n'i ye fɛn fɛn kɛ n ɲɛna kana ɲininka fo n ka ɲɛ f'i ye. N yɛrɛ de k'a bɔ n yɛrɛ la k'a f'i ye i y'a mɛn wa? I y'a mɛn? Awɔ n y'a mɛn. Wa n ka wolo ta n ka wolo ta. Musa ye Hadara ka wolo ta. Musa ka wolo dalen bɛ Yusaw kun. O maa saba bɛ ɲɔgɔn fɛ. Dugutaa de daminɛ n'o ye sa o. Ka segin a b'a nɔfɛ. Yusaw b'o nɔfɛ. A y'a ko cogo di? Seydina Hadara n'a ka kalanden Musa fila taara u bɛ ka taama. Hali ida tuma min na n'u fila nana yɛlɛ fi safinati kurun kɔnɔ kurun dɔ tɛmɛntɔ sera u ye olu wele u nan'u ta. U bɛ kurun kɔnɔ k'a bɛ jeli sara k'a ye ko an y'a ta Ala kama. Kurun wele de kurun nana se min kɛ ne bɛ kurun mɔgɔ minnu bɛ kurun kɔnɔ dɔgɔ ko nin cɛ saba ko ninnu ye jadɔw de ye. Jado maa minnu bɛ bin mɔgɔw kan ko nin jadɔw de ye kuruntigi cɛkɔrɔba min bɛ kurun kɔnɔ a ko denmisɛnw aw tɛ ko dɔn ko ne ɲɛ bɛ nubuɲuman ɲɛda gansan de la ne ɲɛ bɛ nubuɲuman ɲɛda gansan de la o y'u ta ɔ k'a bɛ jeli sara k'an y'aw ta fu. An y'aw ta fu. Hadara ko ni maa ye maa baara kɛ maa ye i kana kɛra sɔn fu ma fu ye maalankolenya de ye ni maa ye baara k'i ye n ye nin k'i ye fu a ye fu tɛ e tɛ kalanden ye sisan i nana maa ka so i kalandama sotigiw y'i filɛ u y'i ye i kuma b'i la u ye dumuni d'i ma ko n y'a di Ala ma a m'a di Ala ma fu dɛ dumuni in dir'i ma n'i tilara dɔrɔn dugawu k'u ye o y'a sara ye ni maa ye saraka d'i ma ko i y'a di Ala ma n'i ma kuma a tigi bɛ dimi i b'a fɔ ko Ala m'a minɛ na i y'o o min kɛ o a tigi b'a bolo ci a tɛ yen ka taa n'i y'a dɔwɛrɛ fɔ a b'a ci a tɛ yen ka taa bon i b'o min kɛ o y'a ye min d'i ma a sara y'o ye e ka dugawu kosɔn a bɛ ɲa o de kosɔn ko Hadaraw ko fu tɛ yen. A ko ninnu y'an ta fu o tuma an t'a lajɛ an bɛ se ka baara ɲɛnama min k'u ye an b'o an fana ta a b'u tɔɔrɔ ka taa an ta ɲɛ f'u ye a bɛ dugu ni min cɛ o ye miliyɔn caman ye parce que u t'a dɔn an tɛ se k'a f'u ye a yɛrɛ t'a fɔ ko n bɛna nin kɛ n'o kɛra a bɛna nin sɔrɔ n'o kun kɛra dɔrɔn o ye Ala ka gundo farasali ye ifsha o sirri rabubiyya Ala y'a ka gundo farasali kufuru o ye kafiriya de ye. Ala jɔn n'u hali n'u y'i kalan Ala tɔgɔ la dɔw b'a fɔ nin a bɛ mun ye b'aw k'e k'a kɛ dɔrɔn min b'a la i b'o ye e k'a kɛ dɔrɔn min b'a la i b'o ye a bɛna bali dɔɔni dɔɔni Ala tɔgɔ tɛ kelen ye n'i ye Ala tɔgɔ i kalan Ala tɔgɔ la ko a bɛ nin de ɲa o ye ta ye i b'a sɔrɔ a bɛ taa ɲa. Bisimilahi rahmani rahim ne e bɛ k'a sɛbɛn nasila maaw ye e bɛ k'a sɛbɛn o sɛbɛnni kɛ a kelen ka ba ye ni sen ninnu bɛɛ bɛ ka seri ye ɲuman ye e bɛ ka dɛsɛ sɛbɛn parce que ko na mɔgɔw bɛ ko ne seri sotigi ye min fɔ a la o don a ko walayi n'i ye n sɔn bɔ mɔgɔw ye ne yɛrɛ bɛ fɛ min don la n bɛna n'i y'a fɔ mɔgɔw ye maa t'i bato bilen a ko n ta to yen n b'i ta to yen ni mɔgɔw y'a dɔn bisimilahi rahmani rahim kalanden bɛ k'a sɛbɛn denmisɛnnin ale bɛ k'a sɛbɛn k'i bɛna dumuni 100 de d'a ma walima 200 kɛmɛ ni 200 in tɛ o ale bɛ k'a sɛbɛn Ala bɛ yafa a ma fa min y'a wolo a bɛ yafa o ma ba min y'a wolo bɛ yafa o ma o ye ani wari min d'a ma o ye diɲɛ tɔgɔnin ye o ye warinin de ye o ye kasisi ye fɛn majiginnen warinin tɔgɔ ye o ye fɛn majiginnen de ye o ɲin tɛ foyi la Allahu akbar kharaqaha an m'o fɔ fɔlɔ e b'a ye ji minɛ ka taa a ma Seydina Hadara sira ka wuli ka jele ta o bɛ jɛgɛw kun ci ni jele min ye a y'o ta i kɔrɔ a n'u bɛ lɔgɔ ɲini ni jɛgɛ min ye a ye jele min ye a ye jele ta i kɔrɔ ka kurun yɔrɔ ɲɛnama dɔ fili kɔrɔ paw paw Aw wo bɔra ka bila ji la. Jeliya kelen kelen mɔgɔw girinna. Fa donna cɛ la, bɛna an ka kuru da fitinɛ. Fa donna Musa yɛrɛ ɲɛ bilenna. A dimina karamɔgɔ kɔrɔ. U ye sariti min ta ɲinɛ n'a kɔ. Dusu bɛ ta bɔ de. Allahu akbar. O yɔrɔ bɛɛ Nabilayi Musa yɛrɛ farala maaw kan. Sayyidina Khadara ma. Wali akharaktaha yala kuru in sɔn lidurika la. Wala kurun kɔnɔ mɔgɔw to jirɔ. Allahu akbar. Laqad ji'ta bate nana shay'an ni fɛn ye. Adamadenw imuran fɛn min n'o kɔnnen bɛ diinɛ la. O yɔrɔ bɛɛ Nabilayi Musa Sayyidina Khadara ko a ma. Yala ne m'a fɔ wa. K'a fɔ e. I fanga tɛ se saburan sabali la maa yira ne nɔfɛ. Ala Musa ko la tu'akhidhni e kana ne minɛ bima ni fɛn ye. Ni nana ni min kɛra kana minɛ n'o ye adamaden bɛɛ bɛ ɲinɛ. I kana wajibiya n bɛna muri kabini n ka koɲɛ la o sera gɛlɛya la kana ko gɛlɛya n b'a jalaki kana ko gɛlɛya ma. Kana ko gɛlɛya ma. A ko i ko ten i ko ten a ko baasi tɛ o tuma n yafara. Fantalaqa Sayyidina Khadara ni Nabilayi Musa fila ye sira minɛ u bɔra kurun kɔnɔ u bɛ ka taama hatta hal tuma na min laqiya du fila nana kunbɛnni kɛ ghulaman cɛnin dɔ la. Ala ka hɛrɛ k'an ye nka denmisɛnnin bɛ ka ɲɛnajɛ denmisɛnnin tɔw nɔfɛ. A ma se bal a ma ba lɔfɛ denmisɛnnin cinin don. Dawula b'a kan n'i y'a ye dɔrɔn i bɛ ɲɛbɔ a kan a kɛ k'i den ye. Denmisɛnw cɛla de man ka di ka tɛmɛ o bɛɛ kan. O y'o yɔrɔ bɛ yen. Fakatala Sayyidina Khadara a ko a kɔrɔ n bɛna koba dɔ kɛ n ka kalanden ɲɛna don. N'a ma fɔ k'a bɛ n gosi n k'o lajɛ. A ye muru bɔ a kɛlɛ la kɔrɔ ka cɛnin minɛ a ye cɛnin kantigɛ. Dɔ ko k'a y'a bara fɔri. Dɔ k'a y'a kunkolo kɛ ka ko gosi k'a kun ci. Fakatala wa y'a faga. Nabilayi Musa ko a ma o yɔrɔ bɛɛ. N karamɔgɔ i ye ni faga. Ni min kɛ sanu a ma kojugu kɛ fɔlɔ. A ma ni fɛnɛ faga. I y'o faga ka sɔrɔ a ma maa faga. Walayi n karamɔgɔ i nana shay'an ni fɛn ye nukura min kɔnnen bɛ kosɛbɛ. An ye kuranɛ tilancɛ sɔrɔ bi harafu la sisan. Kuranɛ tilancɛ an y'o sɔrɔ bi harafu la yan. Ayiwa ba nana kɛ ala k'a sɔrɔ. I y'a faamuya? Nunu o bɛ sanfɛ. Kafu ani arayi o bɛ duguma. Kuranɛ tilancɛ sɔrɔla an bolo bi. Ala ko cogo di? O yɔrɔ bɛɛ Sayyidina Khadara ko Nabilayi Musa ma. Yala ne m'a fɔ laka i ye k'a fɔ e i fanga tɛ se saburan sabali la maa i yɛrɛ ka fara ne kan. O yɔrɔ bɛɛ Nabilayi Musa yɛrɛ girinna k'i kanto o yɔrɔ bɛɛ. Karamɔgɔ ni y'i ɲininka ka bɔ fɛn min ma nin tɛmɛnen kɔ n'i y'i ɲininka dɔwɛrɛ o dɔwɛrɛ la kana sɔn n ka to i kɔ i ka n k'i jɛɲɔgɔnya kana sɔn n ka to i kɔ n gɛn ka bɔ i kɔ. Kadi balagta ba tigi sera nka ne yɔrɔ o dɔrɔn i ka dusura fɔ sera a dan na. A k'i yɛrɛ ko ten i yɛrɛ ko ten. A ko baasi tɛ. A ko i ye min fana kɛ n y'o yafa i ye. Fantalaka o bɔra u ye dugu sira minɛ. Hali ida tuma na min na n'u fila nana ala qariyatin dugu dungew ma n'o ye Antakiyakaw ye. Ala o jiginna k'u bɛ jigin maa maa kan bɛɛ y'u gɛn ko nin ye dunan terejugu ye. Dugutigi ma sɔn k'u jigin, alimami ma sɔn k'u jigin. U ye wari bɔ k'u bɛ dumuni san, bɛɛ y'i jɛ u ma sɔn ka dumuni feere u ma ko dunan terejuguw don. A y'a sɔrɔ sani k'u se Sayyidina Khadara ye Ala deli a ka jelimangoya bila u la. Ala ka waliyu bɛ jelimangoya fili ka sa i ka dawula dafalen bɛ jelimangoya fili ka sa. U b'i bugɔ bere la sisan k'u bɛ dumuni kɛ ci cogo min. Ala ka waliyu b'o kɛ sisan sisan. Ni garisɛgɛ y'i bolo n'i bila olu la n'u y'a ɲini Ala fɛ ka banna. Garisɛgɛ bɛ jɔ. Ni dɔɔnin de, u bɛ dɔɔnin bɔ si la sisan k'a kalifa fɛn ɲɛnamanin dɔw ma. Ɔ sonsannin min bɛ ja minɛ, ɲinɛ minɛ, dimɔgɔ minɛ, han, min bɛ da ka dimɔgɔ minɛ, o bɛ ka o bɛ ka dumuni, o bɛ ka dɔɔnin kalifa a ma. A bɛ da n'a y'a ka wo la, a t'a ka ninakili bali. Dɔɔnin min bɛ di la kɔni, n'a bɛ yɔrɔ misɛnnin dɔ de la. Dɔɔnin bɛ ka bɔ kunkolo, ka bɔ kunkolo falen bɛ dɔɔnin na, kunkolo tɛ o. Dɔɔnin bɛ yɔrɔ, a bɛ waayi dɔ de bolo. N'i y'a lajɛ ko ka jelimangoya bila u la, jelimangoya bɔ, dugutigi y'u gɛn, alimami y'u gɛn, maa ta min fɛ, u b'u gɛn. Ayiwa, Seydina Hadara ko a ma, a ko bɛɛ ka kan yɔrɔ min na, n tɛ taa yen. Yɔrɔ fila don. Kelen, silamɛw dɔrɔn de bɛ taa yen. Kelen, kafiri ni silamɛ bɛɛ bɛ taa yen. Misiri, o ye silamɛw ta yɔrɔ, o tɛ bɛɛ man kan o la, parce que kafiri tɛ don yen. Bɛɛ ka kan yɔrɔ min na, o ye sugufiyɛ ye. Dugukolo yɔrɔ min dagalen bɛ dugukolo fan bɛɛ, o ye sugufiyɛ ye. Yɔrɔ min, dugukolo yɔrɔ min dagalen bɛ yɔrɔ bɛɛ ye, o ye sugufiyɛ de ye. Dugukolo yɔrɔ min ye ka fisa yɔrɔ bɛɛ ye, o ye misiri jɔyɔrɔ ye. Ɛ, nin fɔlɔ ko an ka taa sugu la. Ayiwa, an ka taa. Fabaw bɛ u b'a kɛ waaw ye, a bɛ kalan cogo la, waaw ma fa fa ba wa, a bɛ sama nka sa fabaw fabaw an y'u da, an y'u dayifuhuma, an y'u dayifuhuma. Nin kɛlen cogo, a ka se ka kuranɛ kalan cogo dɔn. N'i bɛ ka kuranɛ kalan kɛ dɔrɔn, n'i sɛbɛn fa ba wa an y'u dayifuhuma, i b'a fɔ fa ba wa an y'u dayifuhuma. O tuma lefu fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ, minnu ye sakini ye, dɔ ye sakini ye, dɔ bɛ dɔ bɛ baara. O tuma min bɛ baara, waawu in ye sakini ye. O tuma i bɛ sigiri di min bɛ baara, i b'o sigiri di waawu ma. Fa ba wa, fa ba wa ɲu dayifuhuma. N'o kɛra, sɛbɛn waawu fɔ. O tuma Allahu akbar. Fawajada, nin kɛra Nabilayi Musa ani Seydina Khadra fila nana sɔrɔli kɛ dugu in kɔnɔ. Jidaran, u ye kogo dɔ sɔrɔ, o ye maa laɲini, a bɛ ɲini ka bin. Seydina Khadra ko Musa ma ko an tɛ kogo in jɔ. Seydina Khadra de ko Musa ma ko an tɛ kogo in jɔ. Nugu min y'o ma sɔn ka dumuni d'u ma, o sɔn ka ji d'u ma. Yɔrɔ ni Ala ka jɔn ko k'a b'i kɔrɔbɔ, a b'i sɔrɔ sisan. Min kɛlen, a ɲɛfɔ an ka taa. Seydina Khadra ko Musa ko fo n'i bɛ wari minɛ, n'i bɛ sara, n'i bɛ sara minɛ, n bɛ sɔrɔ, n'i tɛ sara minɛ, n tɛ. Ne kɔni t'a kɛ. O tuma i yɛrɛ kelen k'a jɔ. A ko nin y'an cɛ fara ye, an farala ka ban. Jaa sɔrɔ da min kɛ, ni dugu mɔgɔw y'u gɛn, u na sugufiyɛ la. Nabila Musa ye Khadra ka tapi da, Yusaw ye Musa ka tapi da. Yusaw yɛrɛ y'a ka seliwuli bɔ ɲɔgɔn na k'i sigi o kan. O b'o kɔrɔ, musokɔrɔba dɔ y'u ye, o y'a ka jɔn wele ka ji da u kun ka dumuni di ma. Dumuni talen bɛ jɔn bolo ani ji, musokɔrɔnin yɛrɛ bilalen b'u ɲɛ. A nana min kɛ, nka ko ne ka dugulamaa ninnu tɛ ko dɔn, ko ninnu ye baganw de ye. Maa min bɛ ninnu dunan ninnu ye k'olu to yen. A nɛgɛ ka salamu dugu y'a laminɛ. A ye dumuni sigi, dumuni sigilen ka ji sigi. Ayiwa, ko Muru, dumuni filɛ, ji filɛ, a y'a minɛ, a ka dumuni kɛ, a ka dugawu kɛ n ye, a ka dugawu kɛ n ye. Abulayi, n bɛ kelen de f'i ye, n'o don dugawu fasɔn kɛra, n bɛ mɔgɔ damadɔw f'i ye Bamakɔ kɔnɔ. N tanyana sisan, Sɔɔni Amadu Hamahulaw nana, a tun bɛ jigin Bamakɔ Bamakɔ ni ne bɛnkɛ Layiri Dawuda ka so gun bɛ ɲɔgɔn na. Layi Dawuda Sɔrɔ ka so, olu gun bɛ ɲɔgɔn na. Banantu de tun bɛ yen, banan tun bɛ yen, wajibi tafsiri tun bɛ k'o kɔrɔ, jɛnni tun b'o kɛ, Fatɔma Ture ale de tun bɛ tafsiri kɛ yen. Ba ma min ni n bɛnkɛ y'a ye. sagaminɛ san ka di sɛkina hamawula ma aa o don a y'a ta o sagaminɛ bɛɛ san a y'a ta don dɔrɔmɛ 2 ni kɔ de dɔrɔmɛ 2 ni kɔ. Bon a nana n'a ka birifini ye ka n'a di hamawula ma k'a ka nin biri a la walima a k'a d'a kan k'a d'a ma a ka to k'o biri a la. Ala jɔnw n'i y'u dɔn i mana kɛ fasɔn fasɔn ye n'a sɔrɔ i ba ye a b'o fasɔn kɛ n'i y'a biri la dɔrɔn i bɛ ɲa. A ye birifini in biri a la komi kira ye birifini in biri a la ka tila k'a di Seydina Ali ma k'a ka birifini in biri a la ko tɔɔrɔ t'a sɔrɔ a ye birifini di bɛnkɛ Alayi Dawuda Sakɔ ma a y'a kuru k'a bila a fɛ yen n'a donna ko gɛlɛn na dɔrɔn a bɛ birifini biri a la o su ka si sani ka dugu jɛ o ko gɛlɛn sina banna. A ye taa minɛ nin b'o kalama ɛrɛdɛ juguba kun don sa ɛrɛdɛw bilara la k'u b'a minɛ nkalon dara la yan o birifini b'o bolo mɔgɔw nana nɔnɔ ye ka na di hamawula ma k'a ka dugawu k'u ye nin don Seydina Kadara muso in nana ani ni dumuni ye ani ji ka d'u ma k'u bisimila awa Seydina Kadara ko Musa ma ko kana i tɛ dugawu k'a ye ko ayi ko n karamɔgɔ e ka nin dugawu kɛ Kadara kun y'a k'a ka dugawu kɛ donc u bɛna fara ka bɔ ɲɔgɔn na Kadara k'a ka dugawu k'a ye ko Musa ma Musa ko k'i ka dugawu k'a ye a ko ya Rabbi n y'a ɲini Ala fɛ aw dugu musow Ala ma barika don aw la aw dugu musow Ala ma cɛw kɛra aw ta ye a kɛra ten de koyi ni waritigi min bɛ dugu kɔrɔ a don muso don cɛlankolon caman b'a dɔn minnu bɛ baara kɛ parce que cɛw banna Ala ka nabi ɲuman ma ma min ni o ye dumuni kɛ n'a ye Seydina Kadara k'u ka kogo jɔ Musa ko n'a b'a jɔ ka sara minɛ aa ko sisan nin y'an cɛ fara ye ayiwa an ka taa. Seydina Kadara ye so in jɔ ma min n'a ye ka so jɔ ka tila Seydina Kadara ko kala nabilayi Musa ko a ma law shi'ta n'a kun y'i ja latakhadta ajran ni tayi ni zali bɛnna i bɛ zali i b'o o sigiri de tayi ma latakhadta i ko na minɛni kɛ sarala ale ye so in dɔli kan o yɔrɔ bɛɛ Musa Kadara ko Musa ma e k'a fɔ ko ne ka sara minɛ ni min filɛ sira ko bayini nin ye ne cɛ fara ye wa bayini ka ne cɛ fara a banna an ka taama banna an sera kurun sera siɲɛ ma gano awa k'an ka fara ɲɔgɔn na sa n bɛna taa a ɲɛf'i ye a ko cogo di an ka taa wajibi don ne bɛ ne kibaruya ni fɛn fasani ye e fanga ma se saburan sabalila fɛn min kan amma safinatu amma kurun min ni y'a sɔgɔ kuru in kun kɛra misikinɛden cɛ 10 de ta ye cɛ 10 in bɛɛ bɛ ka baara kɛ ba kɔnɔ ni kurun ye kurun in de y'u ka ressource ye balo bɛ sɔrɔ min na o y'o ye a cɛ 10 kelen kelen bɛɛ bana lasuminen b'a kelen kelen bɛɛ la i ye duuru min y'a kɔnɔ dɔw ye kunatɔ ye dɔw ye o ye ɲɛ kelen ye dɔw o ye tɔgɔ kelen ye dɔw o bolo kelen tigɛlen don minnu bɛ se ka baara kɛ o 5 de b'a kɔnɔ tɔ 5 bɛ so kɔnɔ olu tɛ se ka foyi kɛ o fiyɛnen don dɔ bɛ yen a fiyɛnen don a namara don 5 min bɛ baara kɛ n'u ye kurun ta o mana taa o mana wari min sɔrɔ o de bɛ don balo la ka taa o de bɛ kɛ ka sokɔnɔ ta ninnu olu yɛrɛ fana balo bɔn patɔrɔn y'a yira n na patɔrɔn ye jɔni ye Alahu patɔrɔn y'a yira n na k'an ladɔnniya ko n ka n y'i bila ɲuman minnu kɛli la nin y'a dɔ ye a kɛ ninnu ye ɲuman don nka sa mɔgɔw ɲɛna juguman don a ko n'i ma i ka ɲuman kɛ sisan n'i m'i ka ɲuman in k'u ye u ka kurun bɛna bɔ su la o yɔrɔ bɛɛ a ko n ye jele ta ka kurun sɔgɔ ka fiɲɛ bila a la a ko n bɛ kelen f'i ye n N kɛlen ka fiɲɛ bila kurun na, ji donna a wo fɛ wa? Ayi, a ko ji ma don a wo fɛ, a ko ji ma don a wo fɛ. A ko i b'a dɔn Ala ka baara don. Kuruntigiw t'a dɔn ne ye ɲuman min k'u ye. An faralen ko sera adamaden caman bɛ yen, maa dɔ bɛ ɲuman k'i ye, i t'a dɔn fo n'a tigi taara ka bɔ.